wamuga aiwa kono fana yo ko gani aiwa o ce saban to jeni ke kenega saban to kilente ko sarandogo saban to kilente muso kamera ani kariya to kilente ata yi jere ko kamera ce politique ten na dɛ ay politique foyi ten ne lase yo nga foli bi yɛrɛ bɛ nga kuma lase mutigi bɛ di a ma a bɛna kuma lase aiwa wa ni kɛra minɛntigi sinna lasiko k'a bɛ ba yɔrɔ fo bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔ su in na ka miiri ni tɔnden bɛɛ lajɛlen fo su in na hali bi san an ka jɛ ka ni ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ san wɛrɛ mina san wɛrɛ k'a préparé wa ni min ye sɛbɛnden minɛ n'i ma fɛn ye kana i k'a fɔ dɛ a bɛna san wɛrɛ k'a préparé o la depuis su in na sɛbɛn min duguma n'i ma fɛn ye hali ni san wɛrɛ cɛ i k'a fɔ san wɛrɛ k'a bɛ préparé san wɛrɛ k'a bɛ préparé cɛ 25 cɛ 25 muso 25 sɛbɛnden 50 a b'u layidu ta mɛri n'a ka tɔndenw ye kamara jinako ni mako tɛ kelen ye kasina kamara jinakaw ka belebele jinako siga bɛ maa caman na mɛ siga t'a la ɲɛtigiw cɛ la fɛn min ɲɛtigiw kamara kan k'o ɲɛfɔ o ye ko dɔ ye siga t'a la a ye sabali ko kɔlɔnkɔnɔyi a ye sabali a ye sabali kɔlɔnkɔnɔyi ani sana ani saba a ye lamɛn fɔlɔ jinatigi cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ka ɲini k'i ko jinako ten kɔlɔnkɔnɔyi nsaban sana jinatigi cɛ n'a muso bɛɛ k'i ko a la koko joli musow koko 4 cɛw koko 5 a bɛɛ kuru 3 n'i y'a daga don a bɛ hɛrɛ k'i ye mɔgɔ si kana juguya k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na daga la jinɛ bɛ bɛɛ la mun sigilen bɛ jinɛ kama mun bɛ jinɛ baara la a b'olu mago ɲa ka maa wɛrɛ mago ɲa an jinɛtigiw aw da sɔrɔ basi bɛ mun bolo furakuru 20 ka bila ka so kɔnɔ tile 20 fura mun tɛ sugu kelen k'a ko koko 20 ka daga don k'a b'o la kali san wɛrɛ ɲɛnajɛ kɛ furu bɛ mun bolo fura sugu 20 ko k'a ta don o don ka tirimini fo tile 20 yanni san wɛrɛ cɛ ko ne kɛra mun ye furutigiw n'o la kali aw da sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ kelen bɛ yan a k'a jija n'a ye nin kɛ san wɛrɛ a bɛ mobili sɔrɔ a bɛna fɔ o tigilamɔgɔ a donna basiko la juguya de y'a kɛ juguya de y'a kɛ ka bana k'a da wuli a ye basi ta i tɛ k'aw ka belebele i tɛ fɔ i tɛ sɔgɔ jinɛ kadi dale yan jinɛtigi ale jinɛtigi de kadi bamanankɛ ka kadi ni sira tɛ i bɛ se ka yɔrɔ di ne ma parce que ne mamuso de ye sira ye nkalon t'a la dɛ saranden lasi lasi di yan ti k'u fɔ dɛ kadi i ka sɛbɛn bɛ bagi in na
ko kon na fi filan bila ko la ban noya I bɛ tila ka baji dɔ di ne ma ne n'o tɛ n bɛ sali daminɛ la. ya faamu kadijatu o y'a patron ma k'i cɛ Ayi i kunsigi ba yɔrɔ ko ni ma taa di i ka lajɛ a lajɛ a tɛ bɛn i bolo ma a ayi bɛ bɛn ne de bolo ma. jinɛ ko ni ma ko tɛ kelen A bɛ bɛn a ye tigɛrɛ fɔ kitakaw ka belebele ye ayi a tɔ ye ne ta de. karim i ka 100 euro bɔ Fife. 50 euro Fife. a ye 50 ba yɔrɔ tɛ ba yɔrɔ Wala sara de kɔni ye. ba yɔrɔ a ye 50 Ayi ɲa de don. Ya a bɛ bin. o ye tiɲɛ ye Sisan kɔni a tɔ ye Ben ni Jeliba de ye sa. Merci. karim A dɔw tɛ fɔ koyi. anw fana dɛmɛ complet b'a kana voici traitement b'a la samara finman b'a sen na a bɛ min An bɛ se ka wari di dɛ, mais awɔ filɛ b'i la n'an k'i lajɛ Bon bɛɛ nin bɛɛ pare. awɔ a filɛ nin ye Wala. awɔ ko i ka sababu filɛ Wala. Non a ɲana. a ni cɛ kamara nin ye cɛ ye A ka warijɛ ɲana yɛrɛ nin ye de. cɛ ye nin ye cɛ ye nin ye cɛ ye Lasina Kamara. Jɔn an ka ta. I tɛ Ben ni Jeliba